An balimamuso dɔ ye message nati ka dama kasi karamɔgɔw la bo ko karamɔgɔw ko min ye furuko ye fan fila kow de don u t'u u da don o la muso kelen kelen e yɛrɛ ka waliju n'u ka kabila mɔgɔw u k'i ka ko ɲɛnabɔ ko ni karamɔgɔw ye o kɛ ko olu musow fana furuw la u bɛ tɔɔrɔ de la u ni degunnen de don tɔɲɔlen don ni karamɔgɔw y'olu da bɔ olu ka kow la a bɛ kɛ cogo di u ka kabila mɔgɔw filɛ n'i taara i ka walijuw ma ko nin tɔɔrɔ bɛ n kan nin degun bɛ n kan olu b'a fɔ de ko sabari a dɔw yɛrɛ tɛ sɔn k'a da don i ka ko la yɛrɛ bon karamɔgɔw fana ko an t'an da don a la ko olu bɛ to o tɔɲɔli la tɛ ya bon ka kɔɲɔ kuma kuma caman b'a la parce que u y'a ka wojow ci ne yɛrɛ ma pour k'u lamɛn vocal saba wojo saba o kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ mais n bɛ min fɔ ne y'a fɔ yan ka kɔrɔ ka kɔrɔ n ko furu hari o don y'a fɔ n ko tɔɔrɔ min ni degun min bɛ furu ɲɔgɔnya la bi gɛlɛya min bɛ furu la bi n ko ala yɛrɛ de b'a dan dɔn o don y'a fɔ yan n ko karamɔgɔw la kibaruya min bɛ na anw ma furuko la ɲagami min b'a la tɔɔrɔ min b'a la degun min b'a la ɲɔgɔn tɔɲɔ min b'a la bi a hakɛ min bɛ na an yɛrɛ ma an yɛrɛ de b'o dɔn ala de b'a tɔ dɔn ayiwa hari faamalamɔgɔw minnu biro minnu bɛ furusa ko la taa ye degun min bɛ tɔɔrɔ min bɛ olu yɛrɛ b'a dɔw munumunu k'aw munumunu k'aw munumunu de pour a ka ɲina ko in kɔ ni minnu ta tɛ ɲa a kɔ de u b'a tigɛ degun de b'a bɛɛ la o mais n balimaw n bɛ bilasirali min fɔ n ko furu la fɔlɔ pour an ka kisi ni ɲɔgɔn tɔɲɔ na furu la ciden ka bilasiraliw de bilala fɔlɔ n ko ciden ko n'i bɛ furu a ko muso a ka walijuw ni mɔgɔ nana aw ma a jogo ka ɲi a ka diina ka ɲi n'a y'a ka muso ɲini a y'a d'a ma dɛ baara b'o kan wa baara bɛ mun kan so jɔlen b'a bolo wa a bɛ baara la wa a bɛ ameriki de wa a bɛ faransi de wa a bɛ tunga de la wa ninnu de bɛ ɲɛɲini furuw la sisan ciden ye bilasirali min fɔ a kɛra muso n'i b'a furu a k'a sɔrɔ diina ka ɲi jogo ka ɲi a kɛra e muso n'i bɛ furu cɛ min ma k'a sɔrɔ diina ka ɲi jogo ka ɲi nin de bilala degun min bɛ furuw kɔnɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ min bɛ furuw kɔnɔ sababu fɔlɔ filɛ alihasan albasari ɲininkara dɔw y'a ɲininka denmusotigi dɔ denmuso bɛ n bolo n b'i ka hakili ɲini n kan k'a di mɔgɔ jumɛn ma a ko i ka denmuso di ala ɲɛsiranyabaga ma n'a y'a kanu a b'a bonya k'a karama ni hari a m'a kanu a t'a tɔɲɔ o bɛ jamana in kɔnɔ wa ni i ye diina kalan cogo i siranna ala ɲɛ cogo o cogo kana don muso ɲini na dɛ i yɛrɛ bɛ kɔnɔna fili dɛ i taara i bolo maga fɛn o fɛn la a mɔgɔ b'a la i dali bɔ an bolo maga fɛn o fɛn la a mamuso ma sɔn dɛ i taara i bolo bila fɛn o fɛn la a ba ma sɔn dɛ mais se bɛ min ye nafolotigi a ba in yɛrɛ de b'a a wele fɔlɔ n denmuso karisa masina ayiwa i t'a ɲini a faw fɛ an k'a d'i ma wa a tigi jogo tɛ ɲini foyi tɛ ɲini ni muso taara k'a di o tigi ma ale m'a ɲini yɛrɛ aw de ye tututu kɛ a nɔfɛ ka ta k'a d'a ma n'o ye bɔnɔ min sɔrɔ jɔn y'a d'a kan défaut fana filɛ dɛ a fɔlɔ filɛ aa u bɛ kalan yɔrɔw la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ musabaga yɔrɔw la dɔrɔn ne ye nin y'a gaɲɛra a kan ka ɲi dɔrɔn e bɛ taa ta i t'a jogo dɔn i y'a kuranna kan de mɛn diina tɔ i t'a jogo dɔn i ye sigi a ka diina cogo tɔ ka ɲi yɛrɛ fɔlɔ i t'o dɔn a jogo ka ɲi i t'o dɔn a ye ɲɔgɔn sɔrɔ madarasa la dɔrɔn a karila ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la dɔrɔn a karila ɲɔgɔn na jamana ka furu tɔɲali fɔlɔ ni kasara fɔlɔ min bɛ jamana in kɔnɔ a filɛ n ko o de y'a to hari abubakar sidiki fana ye bilasirali de fɔ a ko n'i bɛ muso ɲini a balimakɛ lajɛ ou bien a fa a bɛ na ninnu dɔ la kɛlɛ de ma o ye abubakar sidiki fana ka hakilina dɔ ye parce que n'i ko muso jogo olu fa olu wagati la muso ba tɛ ye kɛnɛ ma, muso yɛrɛ tɛ ye kɛnɛ ma, mais i ni jɔnw bɛ ɲɔgɔn kan? A balimakɛ ou bien a fa. A ko n'i bɛ muso ɲini, ninnu fila lajɛ, a balimakɛ ba kelen fa kelen ou bien a fa. A bɛ na ninnu dɔ la kelen de ma. Nin si bɛ jate an fɛ yan. Kasara fɔlɔ filɛ, furu bɛ kɛ de ala ɲɛ, a tɛ kɛ diina kan, a tɛ kɛ jogo ɲuman kan, a bɛɛ bɛ kɛ diɲɛ nata de kan. Bon, alihamdulilayi, musomaninw yɛrɛ ni denmisɛnninw yɛrɛ komasera ka nin faamu. A kelen kelen yɛrɛ b'a fɛ n ka di diinatigi ma, n ka di jogotigi ma, mais i b'a sɔrɔ a ka walijuw bɛ ban ka balami, u tɛ sɔn, u bɛ taa a di mɔgɔ wɛrɛ ma. Don o don ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ, don o don a b'a ka hakɛ tiɲɛ, don o don ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ. Donc jamana in na, nin ka kɔlɔsi fɔlɔ. Tɔɲɔli tɔɲɔli bɛ furu la, ɲɔgɔn degun ɲɔgɔn degun bɛ furu la, furu cogo ɲuman in de bilala. Sinon n y'a fɔ dɔw Dawudabugu, n ko fɔlɔ la anw ma kɔrɔba yɛrɛ fɔlɔ, anw ye denmisɛnninw ye, mais min kɛra an ɲɛ na fɔlɔ la, musomannin i fa bɛ ta k'i di cɛ ma, tɛ hali sara i ma. Mais n'i dira cɛ min fana ma, i bɛ mara yen fana dɛ. A bɛ diya e ye, e bɛ diya a ye, parce que a bɛ suwajili de kɛ ka mɔgɔw de tɔmɔ k'u woloma. Karisa, n y'a jogo ye a ka ɲi, n y'a diinɛ a ka ɲi, a muɲulen don, a sabalilen don, a bɛ se ka mɔgɔ mara. A b'i ta ka d'a ma, i bɛ mara yen fana. Ayiwa, denkɛ fana, i fa bɛ taa muso ɲini ye fana, a tɛ hali a fɔ i ye. A dalen bɛ mɔgɔ min na dɔrɔn, a bɛ taa: karisa, i ka denmuso masina, n y'a ta n ka denkɛ karisa ye. Hali ni muso fa tɛ denkɛ in dɔn, n'a b'i fa dɔn, a banna. E tɛ fɛn ɲini n'i bɛ dɛsɛ la, n y'a d'i ma. O bɛ di e fana ma, a tɛ sara i la. A bɛ bɛ mara, a bɛ ɲɔgɔn mara, mankan tɛ. Fɔlɔ la, burusu la, k'a kɔrɔ ka a mɛn ko karisa ka furu sara, ou bien k'a mɛn karisa y'a ka muso bila, a tun ka dɔgɔ, a tun ka dɔgɔ. Mais sisan, don o don i b'a mɛn dɔw y'a ka muso bila, don o don i b'a mɛn dɔw y'a ka muso gɛn, don o don i b'a mɛn karisa ni karisa furu sara ni ɲɔgɔn cɛ. Mun y'o fana nati? Wagati laban mɔgɔw fana sabali fana sababu fɔlɔ filɛ. Sababu filanan, muɲu ni sabali fana ka dɔgɔ a na. Musow fanfɛla la, muɲu ni sabali dɔgɔyara ye. Cɛw fanfɛla la, muɲu ni sabali dɔgɔyara ye. Fɔlɔ la, muso dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ tɔɔrɔ b'a bolo furu, a ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ sɔrɔ furu dɔ la, mais a bɛ tɔɔrɔ in bɛ ko k'a kɛ komi tɔɔrɔ t'a kan, mɔgɔ t'a mɛn a da yɛrɛ. Ala b'a barika don a denw na, Ala b'a barika don a denw na. I b'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen, tɔɔrɔ sugu, a ka muso b'a kɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ d'a ka so kɔnɔ, tɔɔrɔ sugu bɛɛ bɛ d'a kan, mais a bɛ muɲu a kɔrɔ ka sabali a kɔrɔ. Muso in dir'i ma ni lahala min ye, muso in dir'i ma ni sinji min ye, muso in dira ne ma ni ɲɔgɔn kanu min ye, fo n ka ni muso in mara de. N'a kɛra cogo cogo, a fana b'a ko ka sabali muso in kɔrɔ, Ala bɛna den barikalamaw bɔ muso la. N delila k'a fɔ n ko an ka arisalatigi, dɔɔnikɛbaga dɔw b'a fɔ arisalatigi, muso dɔ tun b'a bolo, mɔgɔ nɛn man jugu muso ɲɛ, mɔgɔ kuma man ca ni muso ɲɛ, n'a b'a cɛ tɔɔrɔ, a sabalira a kɔrɔ. Don dɔ la de, arisalatigi a bɛ a ka kalandenw cɛ la, a den nana k'a bonya cogo dɔ la, ka yɛrɛ majigin ye cogo dɔ la, fo kalandenw kabakura. Den ye dugawudenya min kɛ, a ko kalandenw ma ko kabakura de ya ni den ye dugawudenya ni majigin ni fɛn min kɛ ɲɛ. O ko ɔhɔn. A ko nin ba san 30 a bɛ ne bolo, ma deli ka hɛrɛ mɛn a la, n y'a muɲu ka sabali a kɔrɔ, Ala filɛ k'o de falen nin ye, Ala filɛ k'o de falen nin ye. Donc o sabari fana dɔgɔyara cɛw fanfɛla la, sabari ni muɲu a fana dɔgɔyara musow fanfɛla la, parce que i yɛrɛ ko la yafrukul muminu muminatu in kariha minha khuluqa radiya minha akhara. A ko mumini cɛma kana mumini musoma kɔ ka se dan ma. Ni jogo dɔ b'a la n'o man di ye, i b'a sɔrɔ jogo dɔ b'a la o ka di ye, a mara ni jogo ɲuman in ye. Muso fana b'o cogo la. I cɛ ka tɛ se ka jogo bɛɛ tɛ se ka ɲɛ 100 ni 100. I b'a sɔrɔ jogo dɔ b'i ka cɛ la a man di ye, jogo dɔ b'a la a ka di ye, i b'a muɲu ni o ye. Sabali tɛ se ka kɛ minnu kɔrɔ, Ala ka diina karili ni Ala ka diina burujali, furankafoya ni fɛnw, salibaliyaw. Mais fɛn o fɛn bɛ e yɛrɛ cɛ yɛrɛ kun de ka sabali a kɔrɔ, fɛn o fɛn bɛ musow yɛrɛ kun de ka muɲu ka sabali, o tun bɛ fɔlɔmɔgɔw bolo. O bɔra yen sisan. Donc an bɛ min fɔ furuɲɔgɔnma filaw ye, an ka nin fana fara an ka kow kan, an ka kɛ muɲubaga ye, an ka kɛ sabalibaga ye. Ne bɛ bilasirali min fɔ, nin tɛ filanan ye wa? Sabanan, furuɲɔgɔn ɲuman fila ka so kɔnɔ, fɛn o fɛn ye Ala sɔsɔ ni Ala kuta ni Ala sɔsɔ minɛnw, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u ma. O fana ka setanɛ n'a ka balawu bɛ duw ni furusow kɔnɔ, ewa ewa ewa, so kɔnɔ, furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Dɔ delila ka Salu Fawuzani Fawuzani ɲininka, a ko ne ni muso kɛlɛ pewu, an b'an ka so kɔnɔ, mɔgɔ faralen t'an kan, mais an tɛ bɛn. O sababu ye mun ye? A ko i n'i ka muso ka siran Ala ɲɛ. A b'a kɛ ka Ala ka wajibu minnu to ye, a y'u kɛ. A ka sali a ka so kɔnɔ, a ka nafila saliw k'a ka so kɔnɔ, a ka kuranɛkalanw k'a ka so kɔnɔ, a ka jikiriw kɛ a ka so kɔnɔ. Foto minnu bɛ nima, foto minnu b'a ka so kɔnɔ, a y'u bɔ. Misiki lamɛn ni dɔnkili lamɛn, u bɛ filimu kuntan lajɛ telew ni filimuw la, a k'a dabila. A ka segin ka taa Ala ma, a ka sigi ka lajɛ, a ka ɲɛnamaya bɛ sanse, ka ɲɛnamaya bɛ sanse. Min ye sow fana fa fitina ni sɛtanɛ la ten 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 ten, a bɛ Ala sɔsɔ. Ala sɔsɔ fana sen b'a la dɛ. Ni minɛn kura minnu nana, filimu kuntaw bɛ talifow kɔnɔ, foto kuntaw bɛ talifow kɔnɔ, telew la, a bɛ sigi de wa, cɛ yɛrɛ, i n'i ka muso ni denw bɛ sigi. Ayiwa, depuis n'a ye surafana dun fo ka taa minuit, fo ka taa une heure, n'a bɛ filimu kunta lajɛ ni denmusow ni denkɛw sigilen, muso walicɛw ni musow bɛ ɲɔgɔn embrasser télé la a ɲɛ kɔrɔ, u bɛ ɲɔgɔn ɲini jɛnɛya la cogo min, bandiya n'u fɛn, u bɛ kɛ aw ɲɛ kɔrɔ, a bɛɛ b'o, a bɛɛ fitinɛ kasara, sɛtanɛ bɛ don dɛ. O fana sɛtanɛ bɛ sow kɔnɔ dɛ. Ala sɔsɔ minɛn minnu b'an bolo sow kɔnɔ, Ala kuta minnu b'an bɛ sow kɔnɔ, sali tɛ kɛ sow kɔnɔ, nafila tɛ kɛ sow kɔnɔ, kuranɛ tɛ kalan sow kɔnɔ, ka so kɔ komi kaburu ye. Ciden ko iqra'u fi buyutikum wala tajaluha qubura. A ko i kalan ka sow kɔnɔ, a kana ka sow kɛ komi kaburu. Sinɔgɔ banbali sow kɔnɔ, kuranɛ tɛ kalan, jikuru tɛ kɛ, nafila tɛ kɛ. Nin fana balawu na sɛtanɛ bɛ sow kɔnɔ. I ma ye hari jinɛ sɛtanɛ jinɛ bana cayara, foyi tɛ nin filimu lajɛ ni nin télé lajɛ de, a bɛ sɛtanɛ mina, a bɛ sɛtanɛ mina. Donc bilasirali sabanan, pour a ka so mankan ni ɲɔgɔn tɔɲɔ ni fitina ka bɔ so kɔnɔ, mɔgɔw k'u janto ninnu na. Donc komi wagati caman t'an bolo, an bɛ min fɔ ka fara kan, a ye karamɔgɔw ta min fɔ, n'i ye kuranɛ yɛrɛ lajɛ, furuɲɔgɔnma fila, Ala yɛrɛ de ma sira d'a ma fɔlɔ mɔgɔ wɛrɛ k'a da don a ka ko la fɔlɔ. Hari ni ewa fiqhul usra kitabu minnu dilalen b'a kan, furuɲɔgɔnma fila a ni ɲɔgɔn cɛ ka kiiriw ni dɔnnikɛbaaw bɛ kuma la, u ko furuɲɔgɔnma fila ni mankan b'a ni ɲɔgɔn cɛ, kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ, a yɛrɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ da kana don a ka ko la. O de bɛ kɛ sababu ye ka furuɲɔgɔnma fila a ka mankanw k'u dan sira la. Dɔnnikɛbaaw ko a b'a kɔnɔ yɛrɛ, adabu kɔnɔ yɛrɛ, hali i ka muso n'a y'i ladimi, n'i bɛ mankan cɛ la, i bɛ kuma fɛ, kana kɛ a denw ɲɛna, kana to ka i muso kɔrɔfɔ u bɛ ka ɛwa ɛwa mankan cɛ la, i n'a ka kɛlɛ, a ka kumaw jaabi ɲɔgɔn na ka denmuso sigilen to, a kana kumaw jaabi ɲɔgɔn na ka denw sigilen to, janko mɔgɔ wɛrɛ. Ko minnu bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛɛ ka kɛ sutura ye a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ wɛrɛ da kana don a la. Parce que ni mɔgɔ wɛrɛ da donna furuɲɔgɔnma fila ka ko la, janko an bɛ diɲɛ laban min na, dilalikɛla yɛrɛ ka dɔgɔ, tiɲɛlikɛla de ka ca. An ka fɔlɔmɔgɔw y'an da nin bɛɛ la, a bɛɛ tun ye dilalikɛla ye, mais an ta a bɛɛ kɛra tiɲɛlikɛla de. Illa marahima rabbi, fo Ala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Furuɲɔgɔnma fila, a ka ko yɛrɛ kan ka da a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, a man ka fɔ mɔgɔ yɛrɛ. E m'a fɔ, e m'a ye kuranɛ kɔnɔ, Ala ko cɛ n'i siranna ko i muso bɛna a yɛrɛ kɔrɔta i kan, a bɛna i sɔsɔ, Ala ko cogo di? Fa'izuhunna. A ma fɔ taa fɔ a fa ye o, a ma fɔ taa fɔ karamɔgɔ dɔ ye, a ko i yɛrɛ k'a waaju. Fa'izuhunna, a y'u waaju. N'i y'a waaju ka hakili jigin, i b'a kɛ ka min kɛ nin man ɲi, nin man nin ye, ɛwa n ka hakɛ i kan. Ni waajuli ma ɲa, Ala ko fahjuruhunna fil madaji. N'a donna so kɔnɔ, i t'i da tigɛla mɔgɔw ɲa na dɛ. Nin datigɛ min filɛ nin ye, hadisaw sarahubaga ou bien aya ka sarahubaga, datigɛ in tɛ kɛ mɔgɔ bɛɛ k'a dɔn a n'a ka muso diminen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, i tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Ayi, a bɛ kɛ k'i yɛrɛ tigɛ la, a bɛ kɛ so kɔnɔna de la. N'a taara danyɔrɔ la, i bɛ dilan tigɛ la, i tɛ se a ma. Ni mumini muso don, Ala ɲɛsiranyabaga don, a b'a fɔ n'i y'a ye n cɛ ye, a mako bɛ n na, a ka hakɛ de don, a kin ka fɔ ɲɔgɔnya. Mais n'i y'a ye a y'a to yen, n ye ko dɔ de k'a la min y'a tɔɔrɔ, n filɛ k'a ka hakɛ dɔ tiɲɛ, n ka yafa ɲini a fɛ. Mais nin bɛ sɔrɔ muso jumɛn na? Min b'a ka diina dɔn. Han, n'i ye diinɛtigi furu de, jogo ɲumantigi, nin de bɛ nin dɔn. Mais muso min yɛrɛ ni ne y'a kɛlɛ, ale de b'i daminɛ n'a ye ka dilan yɛrɛ tigi la. Ni e ko e bɛ dilan tigɛ la, n k'o b'a fɔ de an ka taa la, n'i ma segin ne tɛ segin. Diina tɛ o, jogo tɛ yen, diina tɛ yen. Aw, a ko ni ka dilan tigɛ la, n'o ma ɲa, fadribuhunna, a y'u gosi. Mais nin gosili fana, deriba khayra mubriha, gosili min dɔ joli tɛ bɔ, i tɛ yɔrɔ kari dɛ, ladabuni gosili dɔrɔn pour a n'a dɔn e n'i y'a ye karisa fo bi a tɛgɛ sera ne ma, a nin gɛlɛyara, a n'a saga kɔ, a n'a yafa ɲini fɛ ko Ala ye, Ala ko a ka feere k'a ka ban nin cogo de la. O kana fɔ fana ni e muso fana, ni e yɛrɛ y'a dɔn ko i cɛ a bɛna a kɔrɔta i kan, i ka kuma n'a ta fan kelen, e ka wajuli fɛn tɛ ale ye, e ka bugɔli fɛn tɛ ale ye. Ala ma fɔ e ka dilan tigɛ la. A ko mun? Fala junaha alayhima an yusluha suluhun fa suluhu khairu an yusluha. Naamu, ayi, o ye wa in khiftumu shiqaqa, o fana bɛ na. O ye in khiftumu shiqaqa, o mana fɔlɔ. Nin ye de, e muso fana siranna ko i cɛ y'a kɔrɔta i ka ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya binna ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ko baasi t'a la, junubu t'aw fila la ni ni cɛ bɛnna suluhu min na pour a ka se ka bɛn. A ko i ka taa yɔrɔ wɛrɛ la, a ko i ka feere de kɛ i ni cɛ de ka bɛn suluhu dɔ la. Wa suluhu khayr, a ka bɛn suluhu dɔ la, a ka to ɲɔgɔn fɛ, o ka fisa a ka fara, ou bien o ka fisa a ka kɛlɛ, a ka to kɛlɛ la. A karisa, ne y'a dɔn sisan vraiment an ka kumaw tɛ taa fan kelen, i ka lahala man ɲɛ ka taa ne ma sisan, n ye mun kɛ, n ye mun k'i la, n ka yafa ɲini. N'a y'a fɔ e yafa ɲini, a banna. Ou bien n'a ko i b'a kɛ ka nin hakɛ min ɲini ne fɛ dɛ, vraiment o de se tɛ ne, ne de tɛ bɔ a kan, o hakɛ tɛ wa, ne yafara o hakɛ yɛrɛ la, ne yafara i ma o hakɛ yɛrɛ la, pour an ka to bɛn na dɔrɔn. Ala ko a ka nin kɛ, a ka se ka bɛn. Ni nin bɛɛ bɔra yɛrɛ sa, Ala ko n'a siranna de sisan, sɔsɔli ni ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya nana furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ, bɛn yɛrɛ de tɛ sisan. O de nana aya la, wa in khiftum shiqaqa bainihima fabasu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. A ko n'a siranna ko ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya donna furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ sisan, solution t'a la, Ala ko a ka kiirikɛla dɔ bɔ cɛ ka mɔgɔw la, kiiritigɛla dɔ ka bɔ muso ka mɔgɔw la. Nin kiiritigɛla min bɛ bɔ cɛ ka mɔgɔw la, k'a sɔrɔ dɔnnikɛbaga don, furuɲɔgɔnma fila hakɛ ɲɔgɔnna, furuɲɔgɔnma fila ɲɔgɔn cɛ hakɛ a b'a dɔn, hakilima dɔ fana, kiiritigɛla don. Nin fana min bɛ bɔ muso fanfɛla la, a ka kɛ hakilima ye, furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ kiiri a b'a dɔn. Ninnu fila olu bɛ taama kɛ ka furuɲɔgɔnma fila la k'u ka cɛ lajɛ ko min b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ko n'u laɲini kɛra de, an k'u bɛɛ de k'u fara ɲɔgɔn kan, Allahu yuwafiqu bainahuma, Ala bɛ furuɲɔgɔnma fila ye, a b'u bɛn. Ni ewa nin kiiritigɛla fila y'ale a lajɛ fana, ninnu ka problème filɛ cogo min, ninnu ka furu in tɛ se ka continuer koyi. An ye min ye, an ka furu bɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, bɛɛ ka lafiya. Ala ko n'u y'o fana kɛ, ni Ala bɛ muso kariya ka cɛ d'a ma min b'a wasa, n bɛ cɛ fana kariya ka muso d'a ma min b'a wasa. A ma furuko ye kuranna yɛrɛ kɔnɔ. Donc dɔnnikɛbaga, wagati bɛɛ e ka da dɔn yɔrɔ tɛ furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, fo i bɛ tiɲɛ fɔ ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, parce que furuɲɔgɔnma fila filɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Dabalikɛlaw bɛ baara jugu caman kɛ dɛ, mais u ka baara min ka jugu n'a bɛɛ ni Ala b'u ka baara jugu lakale kuranna kɔnɔ, ka furuɲɔgɔnma fila fara, a y'o de fɔ dɛ. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Dabalikɛlaw bɛ kojugu caman kɛ o, mais mun na furuɲɔgɔnma fila farali ta fɔra? Parce que baara jugu belebeleba de don. E ka kuma ka kɛ sababu ye, ou bien i ka kɛwale ka kɛ sababu ye ka furuɲɔgɔnma fila fara ka bɔ ɲɔgɔn na, barawu t'a bɔ, kojugu t'a bɔ. O de y'a to a nana sahih musilimu kɔnɔ, ni dugu jɛra, setani b'a ka sigilan sigi baji kan ka sigi a kan. A b'a fɔ a ka jama ma, a ye taa tiɲɛli kɛ. Ni mɔgɔ min ka tiɲɛli bonyana ka tɛmɛ bɛɛ kan, n'i nana, n bɛ e de minɛ k'i embrasser ka cadeau d'i ma. U bɛ taa tiɲɛli kɛ. Dɔ bɛ na, ne ye terima fila, ne ye u fara. Dɔ bɛ na, ne ye karisa sigilen sɔrɔ, n y'a bila dɔlɔ min na, a ye dɔlɔ min. Bɛɛ b'i ta fɔ. A b'a fɔ e ma foyi kɛ. Dɔ bɛ na, a b'a fɔ ewa furuɲɔgɔnma fila, ne taara u bɛnnen, u bɛ ɲɔgɔn kanu, u b'u ka baro la, u ka di. N donna n'u ɲɔgɔn cɛ k'u lasu ɲɔgɔn na, k'u lasu ɲɔgɔn ma, fo n y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Sɛtani b'a minɛ k'a embrasser, a bɛ cadeau ta ka d'a ma ko e de ye baaraba kɛ. Donc o de y'a to dɔnnikɛbaa, dɔnnikɛbaa, n'i b'i yɛrɛ kalama furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔ, i yɛrɛ kɔlɔsi. I kɔni bɛ se ka min fɔ, ni muso de y'a ka cogo fɔ i ye, n balimamuso, ne bɛ min fɔ i ye, ni problème min filɛ nin ye, t'a fɔ i ka furu koɲa bɛ minnu bolo, u ka sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ ko min bɛ, u k'a dɔn u bɛ se ka furakɛ cogo min, u k'a furakɛ. Ni cɛ de y'a fɔ, taa nin fɔ i balimaw n'i ka kabilaw, u ka taama la. A ou bien i bɛ se ka min fɔ, ni muso ko in bɛ muso yɛrɛ de ka kunyanko kan, ko tɛ fula ko tɛ, n balimamuso, n bɛ min fɔ i ye, i sira Ala ɲɛ, i ka sabali, i ka muɲu cɛ kɔrɔ, hɛrɛ b'a kɔ. K'a bilasira bɛ sabati cogo min. Ni cɛ don, ala sira Ala ɲɛ, i janto i ka muso la, i tilen, i sabati, i sira Ala ɲɛ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ mɔgɔ muso fila saba naani b'i bolo, i jɛngɛnna ka taa kelen ma ka tɔw to, kiyama don i kɛrɛ jɛngɛlen bɛ na. Hadisa dɔw la, n'i bɛna i kɛrɛ dɔ in binnen don ka bɔ i la pewu. Donc i bɛ mɔgɔ wajuli ninnu ɲa ɲɔgɔn na, i bɛ se k'o kɛ, mais k'a fɔ e bɛ se ka tiɲɛ tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, o tɛ se ka kɛ dɛ. Kiiri tigɛ yɔrɔ de b'o kɛ, u bɛ i ka balimaw. Donc an bɛ Ala deli hali bi, tɔɔrɔ min bɛ furu la, degun minnu bɛ musow kan, Ala ka b'u kan. Donc parce que ni muso yɛrɛ ka problème ye mun ye, muso min ye ci nati ko ale furula cɛ min na, ko ja cɛ in ka muso fɔlɔ, ko a tun ye a sarati de ko monogame wa, ko a tɛ muso wɛrɛ furu ka fara a kan, monogamie, k'o de bɛ a n'a ka muso cɛ, ko muso wɛrɛ tɛ fara a kan. Bon, a taara ale furu, ko ale tɛ nin dɔn, a ma nin fɔ ale ye. A taara ale furu k'ale bila yɔrɔ dɔ la tuma min, han, a y'a han, awɔ, cɛ yɛrɛ ka yɔrɔ dɔ la, cɛ yɛrɛ de y'a bila a ka yɔrɔ dɔ la, mais ni muso dɔ in tɛ ɲɔgɔn kan. Tuma min muso dɔ in y'a dɔn ko a bɛ taa si ale fɛ, ko a y'a ale ka yɔrɔ bila pewu, ko tiɲɛ la a b'a ka nafakati d'a ma dɛ, a b'a ka dépense d'a ma dɛ. Mais ko karamɔgɔkɛ, furu ye dépense dɔrɔn ye, ko fɛn wɛrɛ tɛ furu min tɛ dépense. Ko ni anw tora ten, dépense bɛ kɛ, nafakati bɛ kɛ, cɛ tɛna ne fa kɔrɔ ye mun ye, n ka jɛnɛya kɛ wa? Bon, ko ale b'o tɔɔrɔ de la, cɛ tɛ se ale ma, mais a b'a ka dépense bɛɛ kɛ. Ɔ, an bɛ min o, cɛw filɛ ka min kɛ, dɔnnikɛbaaw ko n'i y'a sarati muso ye, n tɛ fɛn fara i kan, wali musilimu ala surutihumu. Sarati min don, silamɛya sariya b'a jate dɛ. E yɛrɛ de y'a biri yɛrɛ kan, Ala ka fɛn dagalen, e yɛrɛ de y'a kɔrɔ i yɛrɛ la, ko n tɛ fɛn fara i kan. Dɔnnikɛbaaw ko sarati in dafali wajibi kan dɛ. N'i b'a fɛ ka bɔ a la don min, ne tun ye nin sarati ta dɛ, mais sisan ne muso ye, n b'a furu, n bɛ bɔ a la, muso b'a ka choix de la. I ye sarati don i ni muso min cɛ, a b'a ka choix de la. I ma n'a fɔ, ayiwa, i ye n janfa, mais ne bɛ taa min sisan, denw sɔrɔ la, i ye n janfa kɔni, mais taa yɔrɔ tɛ ne la, a kɛ, mais janfa kɔni don, a n'a jɛ n'a ye, i y'a janfa. A ou bien muso n'a fɔ ne tɛ jɛ n'a ye, n bɛ n ka furu sa. I ye sarati don i ni muso min cɛ, ni fila de b'a bolo, i mana jɛ n'a ye. I ma n'a fɔ n tɛ jɛn n'a ye, a n'a ka furusa. N'i bɛ nin furu, i b'a fɔ silamɛya sariya b'a ka sarati in jate, mais sarati don i man ka dɔ ye dɛ, mais n'i y'a dɔ ye, a bɛ jate ka dɛ. Donc n'i ye muso filanan furu nin kan, i bɛ jɔ ka tiɲɛ de kɛ dɛ. A yira muso la, ne de y'a sarati dɛ, mais n bɔra a la, a na kɛ janfa ye, ou bien muso n'a ka furu sa. Mais tant que nin furu la, ka hakɛ de b'i kan fo i ka taa si a fɛ, wajibi dɔ i kan dɛ. Tant que nin fana furu dɛ, a wajibilen b'i kan i ka taa a ka hakɛ d'a ma dɛ, i ka si a fɛ. I n'i ka muso fɔlɔ b'a kɛ cogo min sa, a b'a kɛ o cogo la. Mais ka nin furu tɛ dépense bɛ d'i ma o tɛ a, ou bien don dɔ la i palon palontɔ i n'a bɔ na ka furu tɛ ka tɛmɛ, o ye tɔɲali de ye koyi. Nin ye ɲɔgɔn tɔɲɔ ni tɔɲali de ye ani Ala ɲɛsiranyabaliya. An bɛ min fɔ cɛw ye, cɛ minnu fana b'u ka musow tɔɲɔ, a ye sabali dɛ. O de y'a to Ala ko aya kɔnɔ: wa in ta'anakum fala tabghu alayhinna sabila. Ala ko i ka muso, hari n'a y'i sɔsɔ, n'i y'a waaju a sagira a kɔ, Ala ko i kana sira ɲini ka taa ma ka tɔɲɔ dɛ. A ko n'i ye sira ɲini ka taa ma ka tɔɲɔ, ko parce que ka fanga b'a kan, a ko ne Ala fana b'e kan, ni Ala fana ka fanga b'e kan dɛ. Ni aw jate la musow ye lafu lafulen de don, ko taa yɔrɔ t'a bolo, a fɔ yɔrɔ tɛ, walahi Ala bɛ, Ala ka bɔ fɛn bɛɛ. A ye sira Ala ɲɛ. Ni musow furula, a y'u ka hakɛ kɔlɔsi. Ciden y'o de fɔ don dɔ la, ciden yɛrɛ ka duda la, ka musow fɛ, muso caman de taara: n cɛ b'a kɛ ten, n cɛ bɛ nin kɛ n na. Don dɔ la, ciden bɔra ka na sɛbɔ ma dɔw, a ko he, a ko muso, a ka muso caman bɛ na k'a ka ko yira dɛ. Inna min khiyarikum khiyarikum li ahlihi. A ka sɔn hɛrɛma cɛw minnu bɛ ɲuman k'i ka denbaya ye, minnu bɛ ɲuman k'i ka muso ye, o de ka ɲi ka tɛmɛ a tɔw kan dɛ. Muso caman nana a ka ko yira dɛ. A ka sɔn hɛrɛma ye de, minnu bɛ ɲɛ aw ka denbaya ma dɛ. Donc cɛw fana ka sabali. Musow degulen don, degun b'a la, degun bɛ furu la kosɛbɛ yɛrɛ dɛ. I ka cɛ sɔrɔ ka fura la kara, n'i ye cɛ min sɔrɔ i furula la, balaw ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di sisan? N'i ka denmuso b'i bolo sisan, a sera depuis san 7, i bɛ da de cɛ, hakili bɛ cɛ cɛ la, i bɛ siran Ala ɲɛ, diinɛ b'i bolo, i bɛ da de, i tɛ sunɔgɔ pour Ala ka na ni diinɛtigi ni cɛ ɲuman ye n k'a d'a ma, a kana kɛ cogoya dɔ la n bolo, a kana cogoya dɔ ye n bolo. Bon, n'i y'a ta fana k'a di cɛ fana ma, i da dɔnna kuma la, n'a b'i bolo, a tɛ se ka mara. N'i y'a ta k'a di cɛ min fana ma, i da dɔnna kuma la. An bɛ taa min? An ka sira Ala ɲɛ, an ka sagi ka taa kuranɛ, an ka sagi ka taa sunna ma, an ka sagi ka taa silamɛw silamɛya ka adabu ma. An ka sabali dɔɔni. Ɲɔgɔn tɔɲɔ man ɲi dɛ. I ma ye jamana ninnu kɔnɔ, problème minnu bɛ nin jamana kɔnɔ wa, bɛɛ ka ta mɔgɔ kelen kelen bɛɛ bi ka taa i kun camancɛ fo i sen fara, a bɛ problème. Cɛkɔrɔbaw ko b'u bolo, problème b'u bolo, musow problème b'u bolo, denmisɛnninw problème b'u bolo, hali fatɔ bi problème b'a bolo. A foyi tɛ ni ɲi ɲɔgɔn tɔɲɔ tɛ. I ma ewa tension caman ye. Ne dɔgɔtɔrɔ dɔ ɲininka, n ko nin tension caman sisan, ne m'a faamu dɛ. A ko a caman bɛ dusukunbana. A ko mɔgɔ caman bɛ bi ka sa, a bɛ dusukunbana. O dusukunbana in fana fɔ tɛ, a bɛ problème. Problème dɔ bɛ mɔgɔw dɔ kan sisan. Ni e jɔrɔlen don sisan, e hamilen don, e kamilen don, ni dɔ dɔ nana k'a taa fɔ i ye, e bɛ ɲini ta kɔ, i bɛ bɔ min kalama, o tigi don kelen dɔrɔn u b'a fɔ ko a binna, ko a sara, ou bien ko a taara ni sinɔgɔ ye. Foyi tɛ, dusu tiɲɛna, dusukunjuru tigɛra, hami ni kami ni ewa fujunu ye dusukunjuru tigɛ. A bɛ bi dɔrɔn u b'a fɔ ko tension, a bɛ dusukunbana, a bɛ problème, a bɛ kirikiri jaki, ou bien ko mun kirikara jaki bi kɔnɔna fili. Mɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ da dɔgɔtɔrɔso la, u b'u filɛ, u tɛ bana yɛrɛ ye. Mun don? Problème. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Mais foyi tɛ nin régler, foyi t'a furakɛ. An bɛ segin ka taa diinɛ de ma, diinɛ hakika ni diinɛ ɲuman ni sunna ni tawhidi min filɛ nin ye dɛ, ni sunna ni min filɛ n'a bɛ fɔ su ni tile, ni sarafiya min bɛ fɔ su ni tile n'a bɛ fɔ dɛ. Ni hadamadenw sagira ka taa nin ma, ka taa ɲuman, nin bɛɛ bɛ taa, a bɛɛ bɛ ban. Ahmadu bun Hanbali y'o de fɔ. A n'a ka muso ye san 30 de kɛ ɲɔgɔn fɛ, san 30 ɲɔgɔn ka kɛlɛ tɛ, kɛlɛ tɛ, parce que foyi tɛ so kɔnɔ ni bato tɛ. Foyi tɛ so kɔnɔ ni tawhidi tɛ, foyi tɛ so kɔnɔ ni ciden ka sunna kalali tɛ. Dɔnkili tɛ da ye, misiki tɛ gosi, foyi tɛ, ala sɔsɔ tɛ. Ni ala sɔsɔ tɛ so min na, lafiya b'a kɔnɔ. Ni ala sɔsɔli bɛ yɔrɔ minnu na, misikiw bɛ, gitariw bɛ, fulew bɛ, foto kuntanw bɛ, foto lankolonw bɛ, imaji kuntanw bɛ lajɛ telew ni fɛnw ye, sɛtanɛ bɛ bɔ o yɔrɔ la, a tɛ bɔ yen o. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ɲana insha Allah wasa bɛ nin na, a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban parce que kitabu de dilalen don ninnu kama, a tɛ se ka fɔ ka ban. Mais min b'a ban, a cɛ n'a muso bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Muso, i siran Ala ɲɛ, i ka cɛ hakɛ mun ye k'o d'a ma. Cɛ, siran Ala ɲɛ, i ka muso hakɛ min ye k'o d'a ma. An ka muɲu ni sabali, an k'o fara an bolo. Imamuna Maliki bɛ kisa kelen fɔ. Imamuna Maliki min filɛ nin ye, n'a a ka majabi bɛ Afiriki b'a fɔ u b'a ka majabi la. N ye a ka kisa dɔ mɛn. A ba, y'a dɔn Maliki fa ye Anasi, ani Anasi Seiba in tɛ kelen ye. A fa Anasi, u ye muso min ɲini k'a d'a ma, a ma muso in ɲɛ fo don min a bɛ don ni muso in ye, a donna muso in kan k'a sɔrɔ a ka so kɔnɔ. Tuma min a ye muso in lajɛ, a y'a sɔrɔ muso in cɛ ka jugu. Vraiment sigira, muso in y'a dɔn a la ko ale ma diya cɛ ye. Muso in ma diya ye, mais muso in ye hakilima de ye. A ko n'a y'a sɔrɔ hali ni ne ma diya i ye, n ta Ala kama i k'i furu. Ala ko Kuranna kɔnɔ, wa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khayran kasira. Ala ko hadamaden, i bɛ se ka fɛn dɔ kɔ, Ala bɛna hɛrɛ caman bɔ la. Hali ni ma diya ye, n furu, i ka nin aya ta. Tuma min a ye nin fɔ cɛ in ye, ni aya kalannen a kan, a y'a dɔn nin ye muso hakilima de ye. Hali n'a ka cɛɲi ma min bɔ, a ka hakili tɛmɛna o kan. N'a ka hakili ye, a y'a furu. Mun bɔra la? Imamuna Malik rahimahullah, o muso de ye Imamuna Malik bange rahimahullah. Donc an ka ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, kuranna ma kalan ka jigin ka fo fo an ka baara kɛ ni aya ninnu ye dɛ. N'an ye baara kɛ ni ani ciden ka bilali sira, foyi t'u la ni hɛrɛ tɛ. Mais ni mɔgɔ ye ciden ka bilasiraliw bila, ka Ala ka bilasiraliw bila, n balimaw, foyi t'a ko ni bɔnɛ tɛ. Ala k'an kisi kan tanga. Aha, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillah.